Mundu ngera. Foi makema. Bien ke ketiwa. Bare ku ne ci we. Tiente. Galon tigala den. Kana galon fo shida bala. Hali ka fo kite ne ka chike. O kadi ne ni konna jugu denya suye. Gante jigilaw. I ba de bi ki konna surugu ki blala. Bita temenen ko. Nga ci fima na jema. Nta fe ki bulu ya la tu ni kulo be ngana wa. Tema ka bonye. Nyangale. I sete de mga dugu jagala. I ba fo kala ka senu. Ne ko be mi fi. Ni taran furina. Kana na foshiri no wa obulu. I ba gele akretete fu garo ku yeminke ko ko getate. Nyile ni ko into ni ma. Ni baro ni kay nga minke. Ga fem nga gele ni ma o ni ba ga fanfelani. Muna ni ba do ni tara ku ke no. Mi te beni fama. Amna dimi boni barela. Ne ko nyagali mu hakli sugu de be ku ha eta do nga foke fa ba minke kani bari jama kanwa kuma na ge tugutu mo bayi bari ne tay la dilikane ku akadi tugutu akete nyile ni dimi kan de Andle. Moro. Mbeo. Karba. Ah. Andle. Ba. Basi dila. Sumogodu. Aba. Ko basite. Alhamdulillah. Aba. Senya bala icha sirilimbe ha. Endere bolo ko muso ga so jora gaban. Ebe mu birigi bola ble. Moro. Ko muso ga so jora gaban tu. Anyana fana. Muso roan chorwa. Olu ga so. Munu labe. Asegenau. No, asegenam. Neni ko muso tsega anda so kura kono. Ka soro samga jigi muso ran chorwa. La shiga foito la. No, kai. Aho. Kai. Ukoni. Ya jija ha. Wallahi jija yarede. Sabula nyabala nyina koni kabi koyo imbulu dara. Ya erebi yele la yere matindo. Enyi kon tega se dang tega se gadda tuyere. Muro. Atunga yele gui. Bomonon ko wara sugu ja kalama. Wara sugu ja kalama ga ijija kana ke kalama ko jugu ha. Sabla memmi fena me kangar kelenda e musumai ha. Musumai de. Ijija kana ke shaka tanyo ko yedande. Shaka ka konyo temne ya. Kle folo. Kle fla kle sabanan dunga nya che katana e doctor sula. Wala sa ga se ka jo asinga. Muro. Bomonon be zana rofo. Ko fin to kili. Me o mana to te kelena aywa ne tanni ateke shagata nyoko na fi ne ngoni tayi kangarda ha sabula an goni shagata ya sira muso furunya ha o kana usira ena sirage muche bakoro ni bikaria kujo muso karba enya bala ido muso ga uluga farinde ga wara kuna ha murwo amma kuma jufu ya bin fulake iko kada yin nimbe kofe ko sabe ayo basite nebe siranyi sirabe kambe so mo fu be nga fol fo musorobani chorba ali tembolla bi mbe siranyi mita chido la kana problem tala kambe kofe wala amakati be nga fol fo musorobani ha nala sona kambe so mo fu aba Nasu. Namu. Nari.
Kɔkɛ, ko ne ya? Fɔlɔ tɔw dalama ye I yɛrɛ b'a kalama cogo min na ɲagalikɛ mɔgɔw y'u ka fɛn bɛɛ bɔ ka ban u ka sɔrɔfɛn bɛɛ sarala ka ban san kɔni olu ta de b'an fɛ a taara u fɛ tuguni k'u bɛ na nin fɛn lajɛ na ka taa n'a ye I k'i janto a la ɲagalifɛn n'an ma kɔn a ma a don bɛ bataradenya min na a b'an malo dɛ. Kɔkɛ ne b'i kɔ koyi wa I y'i ka kɛta kɛ ne b'e kɔ bi wa ne b'e kɔ sini n'a y'a bila ka taa kɛ n'a n'a cɛ bɛrɛ la ye o don. Ka taa denmisɛnnin fitinin k'i tɛ nɛgɛ ka kuma f'i hɔrɔn la ko k'i t'o fɛ k'i nɛgɛ ko k'i tɛ nɛgɛ fɛ. Ne yɛrɛ ɲagali nɛgɛ hɔrɔnya la a ma sɔn o ma fiyewu ne yɛrɛ y'a dɔn ko hɔrɔn tɛ o de kosɔn I mana kɛ cogo cogo ne b'i kɔ. A kɛcogo ɲuman bɛ ne kɔnɔ koyi k'a fɔ k'a ka bila jɛ la I jɛ ko kuma o tɛ ne fɛ yan dɛ ne de y'i wolo k'i ka fɛn bɛɛ kɛ k'a ban ni jɛ ko de don ne mi ta jɛ kama dɛ. Ayi o kuma yɛrɛ diya ye ko kuma yɛrɛ tun tɛ fɔ I yɛrɛ tun t'i cɛ dɔn wa cɛ yɛrɛ tun tɛ muso dɔn. Bi den ninnu tiɲɛna pewu. Ka taa kɛ furu kuma na fɛ dɔrɔn e b'a kɛ boli o boli e dun mana e laban de ye furu de muso mana ɲɛ cogo o cogo n'i ma furu foyi man ɲi e b'a fɔ ko e bɛ kalan na e b'i ka kalan kɛ ka fɛnw kɛ k'a ban ni Ala ma gɛrɛsɛgɛ furu la dun. A ma nɔgɔn. O furu ye kuma de a tɛ to ta la koyi n'a ma taa an b'a jaabi de kara bɔ a la walima e k'i ka minɛnw cɛ ka taa. Ne b'i kɔ a ma se ne ka minɛnw cɛli la fiyewu ne b'i kɔ n bɛ n ka daa lajɛ ka na. O jaabi de tɛ kolokolo la dɛ n'a y'a ja ka taa n'a ja kana to yen a ka taa latagabaliya a dama di e yɛrɛ la o. An cɛ Jara an ba kulu I ka ci fɔra an ye koyi n ma se ka sira de sɔrɔ ka na nka n bɛ taa sanfɛ ka na ne n jiginna n b'i sɔrɔ yen. Yiriba somaw dun kɔri baasi tɛ an ba nin y'i kun yɔrɔ jumɛn kan. N taa fala kɔnɔ. Ayiwa baasi tɛ Yiriba kɔrɔfɔ yɛrɛ tun bɛ ne bolo ka fɔ i ye awɔ Yiriba ne bɛ fɛ ka jigin e la dɔɔnin. Ka jigin ne la. Awɔ sabula ni cɛ bɛ Zanbilen ka du kɔnɔ ko min bɛ se ka Zanbilen ka du dilan o ye e nka ɲɛ b'a la I tɛ k'i jɔ I jɔyɔrɔ la abada n bɛ min f'i ɲɛna aw kana sɔn ka den don furu in na n'aw y'a kɛ a cɛ man ɲi dɛ wa kojuguba don aw de den don aw de y'a wolo wa a ka kan ka aw k'a ɲini k'a dɔn fɛn min ka d'a ye kɔrɔ tɛna k'aw kɔnɔ ko n'aw ye den bila ka taa nin furu in na k'a bɛna taa aw de sago kɛ abada o tɛ kɛ aw bɛna ye a bɛ taa fɛn wɛrɛ de kɛ min na aw sago tɛ taa a ye jɔn kun masuli a ye aw de kun masuli n bɛ min fɔ aw ɲɛna aw ye sabali I tulo bɛ n kan na aw ye sabali a ka nin furuko in to tan ayiwa. Seriba I ye kuma min fɔ ne ye kɔnɔna miiri nka Seriba ne tun bɛ fɛ ka jigin I la han. Ko mun kɛra. Ne hakili la ko den y'an bɛɛ de jɛ kɛ n'a fɔra ko denmuso bolila ka taa e fɛ yen ne k'o minɛ ka taa n'a ye i y'a mara mun kun jumɛn kelen kama. Yiriba I ma o fɔ o ye fili kuma ye dɛ denmuso in bɛ taa ne fɛ yen waati min na a y'a sɔrɔ ci dɔ de tun bɛ n bolo n ko baasi tɛ n k'a kan kɔnɔ n bɛ t'o ci ɲɛnabɔ ka na ne ma t'o ci la ne ɲɛ b'aw natɔla haraba I n'a fɔ wulukɛlɛ ne kɔni b'a dɔn daga min dayɛlɛlen don aw bolo n'aw ma daga in datugu walahi don dɔ bɛna se aw b'aw tigɛ su aw yɛrɛ ɲɛ la. Seriba
Ɲagale ne ko ko in kɛra cogo di dɛ Sara sɛ ba mi dugu taga la wa e bɛ fɛ ka mun fɔ ne kɔni fɛ mɔgɔ i tɛ ɲɛ bo cɛli kɔ i k'o cɛ siɲɛ kelen den musoman jigiya bari ne ba sɔnna ka ban jigi wɛrɛ tɛ ne na Ɲagale an y'a f'i ye cogo min na i t'a kɛ ten i tɛ dugu in bila ka boli ka taa yɔrɔ wɛrɛ la Sara o tɛna se ka kɛ bilen bari sabu ala min kuma min na ne b'a dɔn dɔ ka jateminɛ bolilen don an kan Ɲagale i t'i taatɔ ye furu in na n'i taara furu in na i b'u ka du kɛ jangamɛnɛ de k'a sigi u kun na f'u ka nimisa o kɛwale min k'i la wa n'i taara kana sɔn i cɛ ka magɛlɛ dɛ i tulo bɛ n na f'u k'i tɛgɛ minɛ ka na di i fa de ma n y'a mɛn n bɛna kɔnɔna miiri ko k'i kɔnɔna miiri wa i t'a kɛ ne ta in ye o da ka di an na dɛ n y'a mɛn an ka ji bɔ an ka taa Oh. Ai. A fɔ ne ma kɛngɛrɛ da e kuma assemblée fa wulila wa mun de b'i la fa de wulila e la ja e tɛ hɔrɔn ja ɲɔgɔn ye e ma dɔn k'e bɔra ne jigi kɔrɔ e de ko ne ma ko ne kana denmuso jagoya k'a don furu la k'a ma se ja e b'a kan o mun ja de bɛ den ye assemblée kɔri fa tila k'i yɔrɔ dɛ fa de b'e la e de ye fatigi ye n'i segira nin fila kan b'i fɔlɔ tigɛ fo ka dugu tigɛ a nɔfɛ wulu fɔlɔ su kɔrɔ waati min ka min filɛ da wɛrɛ ma su kora a mɛnna basa ne basa ye e de ye basa ye calime te wa i tɛna fɛ kana dɔgɔya han ni mɔgɔ b'i ka so la i b'i ka so i bolo sinɛ bɔ ma mɔgɔ malo bali dangatɔ siri tigɛlen calime den k'a firi mɔgɔ kuntan e tɛ mɔgɔ ɲɛnama fiyewu nka e ta n b'a fɔ tigɛ a b'i ɲɛna calime den assemblée k'a fɔ ke e b'a fɔ ke bɛ ne dɛmɛ ne kungo la cɛ bɛ e bɛ ka ne mago sa i sabali i bolo da i dusu la ne m'a lawuli nin bɛɛ kama koyi i y'a lawuliya kama walayi m'a lawuli e ye dangatɔ de ye sabula k'a firi denmuso ayi calime den bi calime den kɛra bi Anci. Bra. Ngam. Anci. Anbara. Sirigi. Nam. Ko in bɛ ka gɛlɛya cogo min na a bɛ ka gɛlɛya ka taa o fɛ o cogo kelen na nka n b'a dɔn a tɛ gɛlɛya ka tɛmɛ min kan nin y'an selen o de ma e bɛ fɛ ka mun de fɔ Ɲagale bɛna furu ka furu wa kosɛbɛ o tuma Ɲagale fa bɛ kɛ mun fa sugu ye dɛ ne ko ale tɛ miiri dɛ o tuma Ɲagale fa tɛ fa ya o kuma bila ka b'i da n fa tɛ bi n fa tɛ sini ne fa de kun don a bɛ ka ko min ta ka ne sɛgɛrɛ a kun tɛ sɔn k'a kɛ abada e ta faamuna u b'a fɔ cogo min na ko ni fiɲɛ wulila bɛɛ bɛ jɔrɔ n'i kunna doni ye e ta ye Ɲagale ko di a mana kɛ Ɲagale ko ye a kana kɛ Ɲagale ko ye ni ko in tɛ yan a tɛ kɛ abada ko in yɛrɛ a bɛ ka se ne dabali ban yɔrɔ ma hali kɔsa in na n ko ne bɔra ka ɲininkali dɔ kɛ Ɲagale fa la ne hakili la a bɛna hakili sɔrɔ nka n'o fɔra o de bɛ k'a juguya ka taa fɛ an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna mun kɛ nin ko la tuguni a ka hakili sɔrɔ o a kana hakili sɔrɔ o bɛɛ y'a kungo de ye ne de ko nin tɛ kɛ nin ko in laban an yɛrɛ tɛ nin laban dɔn Anke. Nse. Ma. Na. Tomorrow.
Iban Ma bora. pai mago be yere de la. Ne ko marataw ka so de. Mara b'an ka so kɛ. Ni mara b'aw ka so mun de kama e ma mara? Ni b'i ka marabaliya la, ni b'i ka marabalidenya la, a kun tɛmɛ ka bɔ ne kan dɛ. Sabula ne b'a dɔn ko nasurukubaga foyi tɛ ɲagali la ni aw tɛ. Nka n'aw b'aw ka siritigɛlenya la, a da i ka so yan dɛ, n'i bɔra n'a ye ka se ne ma n ka so, n bɛ fɛn yiri la, fɛn min sigilen ka jan ni jɔlen, mɔgɔ marabali dangaden ninnu. Musokɔrɔba, e de b'i yɛrɛ kan. Aw b'a dɔn k'aw bɛ ka min k'aw den na nin ko kɛta tɛ. Nka n masa de y'i ye. N bɛ dugawu k'i ye. Ala ka hakilina ɲuman d'i ma. Tuba, n bɛ min f'i ɲɛna n'an ma wuli k'an jɔ wallahi ko dɔ natɔla don min bɛ juguya an ka dugu in ma kosɛbɛ. Seriba, foli t'a la bi wa? Sigilan ta k'i sigi fɔlɔ. Ayi, a tɛ s'o ma. Tuba, kangari da Zanbilen ɲɛna. A dun kɛ bɛ di tuguni. Kunun ko Zanbilen denmuso de bolila ka t'i kalifa ne la fo n ka so. Ne ye Zanbilen den kalifa. U ɲinibaatɔ taara bɔ a denmuso kan ne fɛ yen. Bi Zanbilen ka Ala minɛ ka taa ne sɔrɔ fɛn fɛ yen ko f'a ka n kun ci. Yala o, Zanbilen min ma fɛn dɔ de min wa yala fa de b'a la de? Molobaliya de b'a la. O kɔ, den bolila ka t'i kalifa don ne la. Kalifa ka gɛlɛn o ma dɛ. Kalifa kɔni ka gɛlɛn o ma. Ne tun bɛna segin n'a ye o, nka a bɛnna ni cinin dɔ de ye n bolo. Ne taara n ko n bɛ t'o ɲɛnabɔ. Yanni ka ne segin dɛ, u filɛ ka fan bɛɛ de ɲagami. Ko ne ɲɛbɔlen don ale denmuso fɛ. O ye mɛsi ko ye. Ayi, fa bɛ Zanbilen la o la. Ayi, fa t'a la. Molobaliya de b'a la. Nka i yɛrɛ fana, Seriba, dɔ bɛ ɲa la, dɔ bɛ ɲa cɛlakaw fana na dɛ. I yɛrɛ fana, jogo dɔɔni b'i yɛrɛ la fana han. N b'a kɛ cogo di? N bɛ mun wɛrɛ de kɛ? Fabu y'a kɛ tan. O daminɛna ta bisi. O ye Ala minɛ ka n k'a jugu ye. Zanbilen fana lajɛ. Wallahi n'i ma wuli k'i jɔ, dugu in tɛ yan. An b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ. Ne kɔni sera ya kangarida de ye. Taa Zanbilen fɛ i ka kuma fɛ. N tɛ fɛ an ka se ɲɔgɔn ma. N tɛ fɛ an ka se ɲɔgɔn ma dɛ. Ayiwa. Basi tɛ. N bɛ kuma ni Zanbilen. E yɛrɛ Seriba, waati o waati e ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na. I ni Fabu bɔra ɲɔgɔn na a ma mɛn. Sisan ta i ni Zanbilen fana bɛ ɲɔgɔn na. N'i y'a ta k'a lajɛ, i yɛrɛ fana i tɛ ɲuman kɛ. Sara, diɲɛnatigɛ jigilatigɛ yɛrɛ de barika bonya na. O ye mun kuma ye bi tuguni? Ɲagalenka maa de bɔra an fɛ yen bi. K'aw fɛ yen wa? Ka taa kɛ i b'a fɔ a bɛ ka ne ka maa ɲini. Ka sɔrɔ a mago tun bɛ ne yɛrɛ de la. I t'i miiri diɲɛ dɔgɔyalima si la k'a ma min dɔ da ne kan. Ani kɔrɔfɔli. Ko ɲagalen bɛ furugu min na a ka furuko la k'a bɛɛ ye ne ni e de nɔ ye. Wa sɔɔni dɔrɔn a tɛgɛ tun bɛ se ma. Ayi, a tun tɛ sɔn k'i bugɔ. K'a tun tɛ sɔn ka n bugɔ wa? N'a fɔra mɔgɔ min kan ka i dɛmɛ i kungo la, o tigilamɔgɔ de bɛ ka don ni e ye sira dɔ kan, sira min ma ɲi ma. Sara, ɲɛlen tɛ ka n ma faamu ne. Ne dun ɲɛ b'a la, a bɛ ka taa ni ko in ye sira min kan, o ye kɛlɛ sira de. Ni dun ye n ma kɛlɛ, o kɔrɔ k'i ye ne yɛrɛ kɛlɛ. A ne i ka n ma faamu.
sarangata. Adam nana ke? Adam nana ke. Itu kalamari. So. Basite. Basite. Basite la. Abba. Aywa. Anufama. Basite. Ekisigi. Aywa, basite. Mana mi fiye. Solo ga kan wati do la ko. O fana tiɲɛ. Comme ba fo ka caya. Ko ko ngawli ta ko ngase. Na do la ni ko na wuli. O na ni ko ngase fana de. O fana tiɲɛ. Ko basite. Basite. Duguna do. Basite. Abba. I ka jɔ sɔgɔ sɔgɔlen dɛ. I t'a dɔn n'i yɛrɛ i bɛ fɛn bila denmisɛnninw b'a ta k'a fara kuma bɛɛ i b'a fɔ ko mɔgɔw ye fɛn tɛ. A bɛ kɛ cogo di? Ayiwa Zanbile baasi tɛ? Ala kana kɛ baasi ye. Nba ayiwa komi sɔgɔmada in na seriba sera an ma yen. A donna kuma ɲɛna ka kuma caman fɔ n ɲɛna. O de kama n ko n bɛ se i ma ka i ɲininka k'o tɛmɛna cogo min. A ye mun de f'e ye? Ayiwa seriba kɔni ye kuma caman fɔ n ye. E kɔni b'a dɔn dugu in kɔnɔ yan bɛɛ bɛ seriba jogo dɔn ani fabuta in na. E ko dugudenw bɛɛ ma tigɛ a la nka a ye kɔrɔfɔ min fɔ n ye ne kɔni b'a ɲini i fɛ i ka sabali. I ka nin kɛ ji bɔnnen walasa an denw u ka fanga sɔrɔ. Ne ta tɛ se ka ban ten. Cogo di Zanbile? Seriba ye bataradenya min kɛ n'a y'a kɛlɛ est-ce que a bɛ diya e ye wa? Est-ce que nin ko kɛta ye? Ne ni Seriba an y'an ka denmisɛnninya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ don o don an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kɔ. Kosɛbɛ. E kan ka ne dɛmɛ ka ne den dilan. E ye mankan tigɛ a ka cɛbaga ye. O ye tiɲɛ. Ale yɛrɛ kɔni ma ko ne bɛ ka n den don jagoya furu la k'a ma se furu ye. Ja e b'o kan. Ne denmuso bɛ k'i ba furu ma. Ja ale b'a la k'a kolokolo dugu ma. A m'o fɔ n ye. A m'o fɔ n ye. Maa b'o k'i yɛlɛ ɲɔgɔn na. O man kan. K'e ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Ne kɔni bɛ min kɔni f'a ye ne n'a ɲɛ dugu in kɔnɔ yan walayi n'i ma kun cɛ a ka mɔgɔw to. Zanbile e k'i sabali. I sabali dɛ. Sabula a ma bɔ an bɛnbaw la cogo min an kana sɔn cogo si la o ka bɔ an na. N tɛ fɛn kelen f'i ye yan. Seriba ye mɔgɔ min ye bɛɛ b'a dɔn. Kalaban ci tɛ tɛmɛ a kan. Nka ne kɔni bɛ min f'i ye i k'i bolo da i dusu la i ka nin kɛ ji bɔnnen ye. Ne ni e ni Seriba wulila tan aw denw bɛna mun de fɔ? O kɔni na kɛ aw denw cɛ kɛlɛ ye furututu. Nka n kɔni bɛ kuma kelen f'i ye n'i ye n lamɛn a bɛ sɔn ka fisaya an fila bɛɛ ma han. Ne ta ma gɛlɛn koyi. Ne de y'o f'a ye jogo min b'a la n'a m'a dabila ne na tɛ se ka adamadenya kɛ cogo si la. Jogo jugu a fɛ ko n'i m'a dabila i bɛ k'a ɲɔgɔn ye. O ye tiɲɛ. Nka ni ko ten n y'a faamuya. Nin ne ta bannen nka ni n'a ɲɔgɔn i bɛ kɛnkɛrɛ da ye. N'a sigira ɲɔgɔn na fila ka tuguni an bɛ dugu in bɛ k'an sen n'a ye. Ala ka n'o kɛ. O kɔni a gɛlɛma ye min ye dɔrɔn e k'a fɔ k'i yafara. Ayi ne kɔni ta banna o. Ayiwa. N'i ye kumana ka ban nin ne ta bannen nka a kana se ka ɲɔgɔn na tuguni dɛ. Baasi tɛ. N bɛ bɔ e fɛ yan n bɛ s'a ma. N bɛ kɔrɔfɔ las'a ma. Ayiwa i ye n bonya a diyara n ye. Zanbile ayiwa. Ka tile hɛrɛ. Ami n bɛ na. E ta bɛ se ka to ka yɛlɛ ka mɔgɔw den tiɲɛ ka sɔrɔ k'i t'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye. O tɛ dangadenya ye wa ye furu ka kuntaw de b'a la ka yala i b'a fɔ ko maa ɲɛnama
Batara di tɛmɛ t'a kan kɛlɛ mana kɛ waati min na a bɛ sɔrɔ ka t'i soli de mɔgɔw ɲamɔgɔden i kunna yɛrɛ o ni tun ye bere kɛ k'a kun ci ɲamako banna Nyele. Ance nyele. Nse. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ se. Nba. Nyele. A mɛnna kuma dɔ bɛ ne kɔnɔ k'a f'i ɲɛna. Nka n'a ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn kuma in bɛ tunu ne la. O de ye mun kuma ye? Nyele. I kanu ani diyaɲɛ o bɛ ne dusukun na wa a ka di ne ye an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ. O cogo la wa? N bɛ miiri. K'i miiri wa? O sera miirili la? N b'i fɛ i bɛ n fɛ o miiri yɔrɔ bɛ min? O sera miiri la dɛ. Ni ne ko e ma sisan bi ko n b'i fɛ sini k'a fɔ ko n t'i fɛ n b'i janfa san'a ka s'o la a to n ka miiri n'i ye miiri ka min f'i ye o n'i ka kuma in bɛ sɔn ka taa. N y'a faamuya i y'a fɔ cogo min na an b'a k'o cogo la nka i jija a kana kɛ miiri diya ye dɛ. N'Ala sɔnna o de ne bɛ siran ɲɛ komi nin ye n bɔtɔ i kungo la. Ne fa kɛ e ɲininka o ne ye mun de kɛ e la denmasaya kɔnɔna na e ka fɔ ne ɲɛna. Fosi ba. E mun na ɲini ne fɛ ko ne ma mun kɛ e ye. Fosi. O ma mun na ni ne ye mun fɔ e tɛ sɔn o ma. Sisan i b'a fɔ de k'i b'i sago kɛ ne ka du kɔnɔ ko min ka di e b'o de kɛ. Awɔ i b'a sɔrɔ i b'a dɔw f'i ye nka ne kɔni bɛ fɛn kelen f'i ye a fɔra don min na k'i cɛlakaw bɛ nin nɔfɛ i ma boli i bolila nka ɲagalen ni sɛ in ta ne ma taa ni sɛ in ta na hali ne taara k'e bolila ɲagalen ni ne b'i faga k'i ba faga k'a n yɛrɛ faga i k'a fɔ ko tu ɲɛ mɔgɔ den e tɛ ne danbe bɔ n la fiyewu ne b'e wolo e b'a fɔ k'i b'i diya i ko de kɛ ne ka du kɔnɔ e t'a dɔn ne ka du ye k'e sago ka kɛ ba taara di ne ba tun bɛ fan bɛɛ yɔrɔ min e tun bɛ se yan wa ka fɛn bɛɛ k'i ye i ko min y'o k'i ye i ko min man di i y'o dabila denmansa kɔnɔna na walasa i ka se ka kɛ n sago ye aw hakili ko fɛn bɛɛ ye diɲɛ ko de maa i bɛ don fɛn dɔ daminɛ la a bɛ diya i la mɛ a laban tɛ diya i la f'i k'a dɔn ko sɛba tɛ fɛnjugu ye ka bila ka den kɔrɔ nka e tɛ i b'a dɔn i ba ka furu bɛ n da fɛ e ba n'o de don yafa n ma ne bɛ taa furu in na n m'a to yen ala kama ka yafa i ma ne kɔni yafa ma a mɛnna koyi ne kɔni ye min kɔni fɔ n tɛ bɔ n k'a kan fiyewu wuli ka bɔ yan bɛɛ bɛ yafa n ma dɛ yafa i ma min fɔra wuli ka gɛlɛn
I ka se k'u ka kɛcogo la bani. A taara den ninnu. Ɲagale. Allah. Anche. Sì. Wa. Ne yɛrɛ kun bɛ k'e de ɲini tan. Ɲagale. F'i k'a dɔn ni kɔ mɔna kan min kan a jɛgɛ fana kan ka tila o kan kelen kan. Ne bɛ ɲininka o e ye hɔrɔn yan. An sera foyi yan. Ayi ne m'a dabɔ walasa k'i dɔgɔya ne y'i ɲininka de. Awɔ ne ye hɔrɔn ye. Basi tɛ mun de bɛ hɔrɔn ka hɔrɔnya tiɲɛ. Hɔrɔn layidu tiɲɛ ani janfa o n'a ɲɔgɔnna caman nka n bɛ da o fila ma. Ɲagale ne tulo bɛ ŋunuŋunukan caman na dugu in kɔnɔ ani ye ko caman ye. I bɛ fɛ ka mun de fɔ tan tɛ y'i faamu dɛ. O san janba in na an kun bɛ kulonkɛ la fɛrɛ la balansa la e kun ye kuma ni min fɔ ne e hakili b'a la. Fɛrɛ la. Awɔ. Ayi ne hakili t'o la. Ɲagale e yɛrɛ de kun b'a fɔ k'e bɛ ne fɛ wa. Awɔ ne y'o fɔ nka o kɛra ka sɔrɔ an ka dɔgɔ dɛ. Awɔ o ye tiɲɛ ye nka a kɛra ka sɔrɔ i bɛ ko kalama kɔni. Awɔ n kun bɛ ko kalama wa n ye fɛn fɛn fɔ n hakili b'a bɛɛ la. Ne y'a mɛn k'e dira cɛ ma yala e ma ne janfa wa. Ayi ne m'e janfa ne kun y'o ko bila denmisɛnninya minɛn kɔnɔna na o i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne dira cɛ ma wa u ka fɛn bɛɛ bɔra a tɔ ye wulada in na dɔrɔn u ka n'a nɔfɛ. Ko ka na e nɔfɛ wa. Awɔ. Ɲagale fɛn min wala e tɛ miiri